Foli ni waleɲuman dɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye alamisa ye avril kalo tile 13 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati seli bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw fo ka taa se banbaci kɔrɔw ma olu cɛla kɔni gɛlɛyalen bɛ nka cɛfɔba ale ni kanbɛnba n'o ye Algérie jamana ye olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baara bonyalen bɛ min b'a to an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min na halisa Allemagne jamana olu kɔni ye a laɲini waati jan tɛmɛnlenw na ko olu kɔni u bɛna bɔ Mali kɔnɔ nka bi u ka laseli kura min na ko olu bɛna to Niger yaasa min ye dɛmɛ ye ka se ka o don Mali ma an bɛna an da don fɛn ka baara kɔnɔna la walawalali o bɛ kɛ min ye opération Ramadan ye mouvement Ambiko ale kɔni bɛ cɛsiri ni dɛmɛ baara min na ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u taara Ala ye maa minnu garisɛgɛ min ye fiɲɛ bana la ka taa olu yɛrɛ kɔni ka kalanso la n'a bɛ f'o ma ko IJA an bɛna an da don fɛn kɔnɔ ka fɔra k'an bɛ taa jamana kɔ kan n'a ye kibaruya min sɔrɔ an b'olu fana ka walawali kan i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaaw fo ka taa se banbaci kɔrɔw ma olu kɔni cɛla a gɛlɛyalen bɛ bi an bɛ waati min na cɛfɔba ale ni kanbɛnba o de ye Algérie ye olu kɔni bɛ ka baaraba bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to 2012 walijugu min kɛra an ka jamana kɔnɔ o ɲɔgɔnna si wɛrɛ kɔni kana kɛ i b'a ye kabini ni Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni taara pankuru k'o munumunu salo min kɛ Kidali yɛrɛ kɔni kunna ayiwa o min kɛra a wolola gɛlɛya yɛrɛ kɔni caman na o kɛra sababu ye Algérie jamana ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ wulikajɔ la min b'a to cɛfɔ ni kanbɛn o yɛrɛ kɔni bɛ se ka don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ni ani jamana kɔnɔdenw n'o o ye ex-rebelle ye olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o ka fisa mugu ni kisɛ o kɔni olu ka kɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen sariya ye walima mugu ni kisɛ o ka kɛ sababu ye min b'a to Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw fo ka taa se Mali fintigilakaw olu bɛ don Kidali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na a bɛ fɔ min ma ko médiation internationale n'o ye Algérie ye olu kɔni ye a ɲini sema maaw fɛ n'o ye Kidali banbaci kɔrɔ min de kɔni bɛ yen nɔ ayiwa u k'u yɛrɛ minɛ min ye laseli la laseli min ni o tɛ u ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa min b'a to o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye tuguni Mali ale ni banbaci kɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ Algérie min yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ la ka se ka gɛlɛya baara don ale ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni na u y'a laɲini kumaɲɔgɔnya ayiwa bolo ka sigi o kan ayiwa tɛgɛ ka bolo ka sigi o kan ayiwa bɛɛ ka jɛn n'o ye an ka jɛ an ka kuma ka don da kelen yɛrɛ kɔni fɛ min ye sema olu ka kuma lasela dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen a y'a yɛrɛ k'a fɔ bi an bɛ waati min na garisɛgɛ olu yɛrɛ kɔni bɛna sira yɛrɛ kɔni bɔ min ye kumaɲɔgɔnya Mali ale ni olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka na cogoya min na Allemagne olu ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka finitigiw olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma a ye laseli kɛ waati tɛmɛnlenw na i b'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen b'a kalama min b'a jira k'a fɔ olu kɔni ka finitigilakaw kabini san 2024 ye olu b'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ laseli kura min dɔw fɛnɛ kɛr'o fɛ tuguni o de ye ka jira k'a fɔ olu kɔni bɛna taa u sigi Niger jamana yɛrɛ kɔni kan bari ka d'a kan Mali olu ni nanzara jamanaw kɔni cɛ janyara ɲɔgɔn na bari ka d'a kan tuguni Mali olu ni Irisi jamana olu de bɛ ka baara kɛ o min n'o bɛ ka kɛ o kɔni o digira Allemagne jamana na olu fɛnɛ ko olu b'u ka minɛnw cɛ u ka tagali la u ye a fɔ laban na ko u bɛn'u sigi Niger k'u to Niger wa dɛmɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'o don Mali ma ko olu bɛn'u to Niger yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka o dɛmɛ k'olu bɛɛ lajɛlen don Mali ma opération Ramadan ne y'a fɔra an hakili bɛ jigin mouvement Ambiko ale ni a maa ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani kɔni halisa sunkalo dɛmɛ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa mouvement Ambiko ye a ka dɛmɛ biriw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin n'o ye Institut des jeunes aveugles du Mali ni o ye IJA yɛrɛ kɔni ye na Ala ye maa minnu lajarabi fiɲɛ bana la olu ka kalankɛyɔrɔ kɔni o y'o ye mouvement Ambiko laada don u bɛ mun dila tɔw ma n'o ye balo ale ni sukaro fo ka taa se tulu yɛrɛ kɔni ma u taara ka taa o di IJA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to yen kalandenw ani a kalankaramɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka u yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogoya min na sunkalo hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mouvement Ambiko y'a jira k'a fɔ nin baara in nin bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko sunkalo yɛrɛ kɔni banna an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chinois jamana kan olu kɔni ka jamana ɲɛma a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ tarata donya la avril kalo tile 11 san 2023 u ka finitigilakaw ma min ye entraînement yɛrɛ kɔni ye kalanbolo ka se ka o caya ka fanga yɛrɛ kɔni bonya i n'a komi min ni kɛlɛ min i n'a komi u bɛ kɛlɛ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi olu ni jamana wɛrɛw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni Taïwan yɛrɛ kɔni kibaruya ye a y'a ye k'a fɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni tɛna kisi a banaw yɛrɛ kɔni ma o kama a ye a ɲini a ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ min ye labɛn yɛrɛ kɔni u k'o kɛ fo ka se a dan yɛrɛ kɔni na an bɛ taa Iran jamana yɛrɛ kɔni kan Iran olu fɛnɛ y'u ka fanga ka se ka a bɔ ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na duguma kɛlɛkɛminɛn 1080
ani naani o kura o de kɔni dilanna min ye Iran yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni fɛ k'a bɔ k'a yira kɛnɛ bɛ bolo ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ se ka ye cogoya min na i b'a ye Iran a n'a dafɛ jamanaw n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Iran de kɔni ye jamana min ni ale yɛrɛ kɔni fanga ka bon sɔrɔ taasira fo ka taa se min ye wa kɛlɛ o labɛn yɛrɛ kɔni taasira ye bari ka d'a kan nin baara fɛn fɛn kɛlen filɛ nin ye maa dɔw olu ka bagabalikan min n'o bɛ ka ta ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma olu kɔni fana y'u ka kɛlɛkɛminɛ bɔ mun ye ka se ka u fanga k'o yira o tigilamɔgɔw la fo ka taa se diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale kɔnɔna la a ma ɲɛmaaba Antonio Guterres ale kɔni ye Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni wele u k'u hakili to kalafili baaraw olu min ni bɛn kɛra kan ka kɛ a wagati yɛrɛ kɔni na ayiwa o laseli min yɛrɛ kɔni kɛra fɛ min ye maa hakili juru cɛnin olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa kan k'i hakili to fɛn na bi Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ale n'u ka bɛn ani keleya ayiwa nka i b'a ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba kɔni y'a jira k'a fɔ san 2023 ayiwa o kɔni ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen Mali yɛrɛ kɔni bolo min ni a bɛ kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn ka taa kuncɛ san 2024 ale ye kalo saba fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ bɛnkan min bɛ olu ni Mali kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ olu ka bɛnkan ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔni bɔ a sira fɛ nka diɲɛ kɛlɛyatɔn o fana ka nin hakilina tɛmɛnen kɔfɛ maa hakili juru cɛnin olu fana y'a jira k'a fɔ ayiwa ni maa kan ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ bi kan ka dɛmɛ a ka basigi la nka min ye kalafili baaraw ye olu kɔni man ka kɛ ɲɛbila baaraw ye u y'a jira k'a fɔ yalima diɲɛ kɛlɛyatɔnba u ka laɲini yɛrɛ ye basigi ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuɲɔgɔn komi ne a b'o kɛlɛ ni anw ye k'o jidi k'o caya ja ninnu k'olu cari diɲɛ bɛɛ bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na Adama Jalo k'a fɔ fo ka taa se Fatumata Tarawele ma cɛsiri ni wulikajɔ baara o tun b'o olu bolo